Ayiwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, an bɛ Ala fo ka Ala barika da, an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn, an bɛ Ala tanu, Ala min sɔnna ka bi don yira aw ni ne la k'a sɔrɔ an ka cɛya tɛ, an ka musoya tɛ, an ka waritigiya tɛ. Ala ka kɛli don k'a k'an ye. Ala folen kɔfɛ ka Ala barika da ka Ala waleɲuman dɔn, an bɛ kisi ni nɛɛma ɲini Ala faama fɛ, a k'o kɛ danfɛn la sɔn hɛrɛma kan, n'o ye Muhamadu ye, sallallahu taala wa sallama. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hinɛ kɛ kira la ani kira somɔgɔ sanumaw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ minnu tugura kira la ni baara ɲuman kɛlen ye, an bɛ sɔli u kan. O kɔfɛ, n'an bɔra yen, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barika da ni silamɛya folikan ye, n'o de ye kisi b'aw kan ani nɛɛma ni barika. Aw jɔnni, aw minnu ko ma wɛrɛ tɛ fɔ la Mamadu ciden, aw silamɛ jamakulu ko don. Aw jɔnni, aw minnu y'a ka baaraw bila ka na an dɛmɛ balimaya kungo la ani sinjiya la, nin ye aw ka folikan sɛbɛn ye. N'i ko silamɛ ma ko salamu aleykum, i y'a hakili lafiya, sabu silamɛw ka kɔdi ye foli, o ye salamu de ye. N'i ko Ala ka kisi b'i kan, ka b'o fɔra dɔrɔn, mumuni bɛ lafiya, a b'a dɔn tɔɔrɔ tɛ yen bilen ka bɔ e yɔrɔ ka ɲɛsin ale ma. Aw folen kɔfɛ k'aw barikada, kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka karamɔgɔ minnu bɛ yan, ani an ka faama minnu bɛ yan, ani balimasira minnu nana, ani fasira minnu nana, ani basira minnu nana an dɛmɛ an ka kungo la, ani ka n'an dɛmɛ ka n'an kɛ maaba fana ye an sigiyɔrɔ la, an bɛ aw fo k'aw barikada. Karamɔgɔ fɛn o fɛn sera yan ani fɛn o fɛn ma kɛ n'u ŋaniya bi yan, n'u dusukun bi yan, an ka foli bɛ se u ma. Balima caman bɔra dugu caman na ka na, kɛrɛnkɛrɛnnenya na so ngalanga caman nana yan, wa dugu wɛrɛ maa caman nana, Banikɔ dugu caman nana, wa Banikɔ ka fɛn o fɛn Bamakɔ yɔrɔ dɔ la yan nɔ, a bɛɛ ka maa dɔ bɛ kɛnɛ kan yan. O sɔrɔla mun na? An nana an balimakɛ min ka ko la, n'o ye Babala ye, n'o ye Baburama ye. Ayiwa, olu ka kungo, o y'an bɛɛ ka kungo ye, sabu u y'an bɛɛ kɛ kelen ye yan. Anw minnu ye denmisɛnw, u y'anw kɛ u denw ye. Aw minnu ye maakɔrɔbaw, o fana ye aw kɛ u faw ye. Ɔ, n'olu ka kungo sera, diyagoya don, an yɛrɛ kan ka ye an yɛrɛ fɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ nana, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barika da ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Wa mɔgɔ o mɔgɔ ka dɛmɛ y'an sɔrɔ yan dogo la ani bange la, Ala ka bɛɛ sara ni hɛrɛ ye. An bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ. An ye furu minnu siri, ayiwa, an ye dugawu minnu kɛ, an y'a ɲini Ala fɛ, yarabi, furu ninnu, Ala ka barika don u la. Furu ninnu, Ala k'u kisi. Furu ninnu, Ala k'u kanu. Furu ninnu, Ala k'u kɔlɔsi kira n'a zuriyaw kama, aw yɛrɛw kama, sallallahu rasulillah. Alhamdulilayi, n garankaw ko ka bɛɛ lajɛlen fo, ko k'aw barika da, ko k'aw waleɲuman dɔn. A ye min kɛ balimaya la ani sigiɲɔgɔnya la ani sinjiya la ani baarakɛɲɔgɔnya la, a yira sigiɲɔgɔnw bɔra, baarakɛɲɔgɔnw bɔra, ayiwa, kalankɛɲɔgɔnw bɔra, bɛɛ lajɛlen bɔra, furusira bɛɛ nana. Kabi dugu jɛra, mɔgɔw bi yan. O tuma, o bɛɛ ye Ala ko ye ani Ala kira ko ni balimaya ko ni silamɛya ko ni sinjiya ye. Mɔgɔ o mɔgɔ y'i jalo balimaya la, o tuma balimaya sinji juru, ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a tigɛ, a bɛ n'a fɔ i yala ka hakɛba dɔ wuli, sabu hali siratu kɔ la, Ala bɛ ɲinɛ e kɛ balimaya ni sinjiya la. O tuma, aw sɔnna ka hakili to o la diɲɛ yan ka ɲɔgɔn minɛ. Ne bɛ tila ka min ɲini an bɛɛ fɛ hali bi, o y'an ka yafa ɲɔgɔn ma. A tɛ ninnu kɛ, an ka yafa ɲɔgɔn ma, an ka ɲɔgɔn minɛ balimaya la, an ka ɲɔgɔn minɛ sinjiya la, an ka hinɛ ɲɔgɔn na ka makari ɲɔgɔn na. Anw de bɔra village la ka na ɲinini na Bamakɔ yan. Yan t'an faso ye, an nana ɲinini de la. Bon, an minnu bɛ yan, n'an bɛ na k'an tɛgɛ kɛ kelen ye, a ka ca Ala fɛ, mɔgɔw bɛ siran an ɲɛ, wa an ka ɲinifɛn caman bɛ sɔrɔ. Nka n'an ma bɛn, a wasa tɛ na dɛ. Ala de y'a fɔ kuranɛ na: wa tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. A ko Muhamadu, a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na, he, wa kana fara fara. N'an bɛnna, o bɛ min dilan an ye, n'an y'o dɔn, an tɛ fara fiyewu. Wa n'an farala, a bɛ min tiɲɛ an ye, n'an y'o dɔn, an tɛ fara fiyewu. Mais bɛn tɛ yen, hinɛ tɛ yen, makari tɛ yen. Wa an bɛɛ bɔra fan kelen, an bɛɛ bɔra dugu kelen, an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan, wa si tɛ kuma si fɛ. N'o kɛra, gɛlɛya ti ban so. Mais nin ye kanu de ye, wa nin ye balimaya de ye, wa nin ye diinɛtigiya ye. Nin bɛ an bɛɛ wasa sigida la yan. Sigiɲɔgɔn minnu bɛ yan nɔ, olu bi bolo fa bɛ fara an ka ko kan bi, sabu balimaw bɔra, jɛɲɔgɔnw bɔra, sigiɲɔgɔnw bɔra. O bɛɛ bɛ fɛn dɔ yira k'a fɔ mɔgɔw a ye na ne ka ɲi, o ti tiɲɛ. N'i ka ɲi, bɛɛ b'i sɔrɔ ka so. Mɔgɔw a ye fara ne la, ne ye mɔgɔ jugu de ye, o ti tiɲɛ. N'i ka jugu, an bɛɛ bɛ taa. O tuma, an bɛɛ ka se yan bi. Ayiwa, o ye ngalankaw ka hɔrɔnya n'u ka laadiriya ye, o y'an fa ninnu ka danbe dɔn ye an'u ka yɛrɛ dɔn ye. U ye faso kunna wolo, u ye baso kunna wolo, wa u ye kabila kunna wolo, wa u ye diinɛ kunna wolo, sabu ka fɔ silamɛya ɲ'an ka jamana n'a yɛrɛ dɔw kun bɛ yan. Damɔzɔn tile ma k'an ɲɛna, mɛ yɛrɛ dɔw kun bɛ yen, danbe kun bɛ yen, hɔrɔnya kun bɛ yen, laadiriya kun bɛ yen, mɔgɔw kun bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bilasira. O y'a sɔrɔ silamɛya mana an fɛ yan k'a développé tan, mais silamɛya nana o kɛlɛ de fɔ an ye k'a fɔ an k'an ɲɛ don balimaya sinjiya la ani ayiwa silamɛya ni kerecɛnya la. O tuma ni anw donna k'an ɲɛ don o la ka ɲɔgɔn minɛ ni tiɲɛ ye ani kelenya ye ani tilennenya ye, i ka foyi t'a la, laɲini bɛ sɔrɔ. Nin ye hɛrɛ ko de ye. Wa ni tɔɔrɔ fana dɔrɔn, an ka bɔ o cogo kelen la, k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ walasa a ka se ka fɔ an na. Nin b'a yira bi k'a fɔ sigi wɛrɛ bɛ Nkalankaw la min tɛ Nkalankaw yɛrɛ ye. Nin b'a yira bi ko sigi wɛrɛ bɛ Baburama la yan nɔ min t'a yɛrɛ denw ye, min t'a yɛrɛ sigiɲɔgɔnw ye. O tuma n'an bɔra ka kɛ kulu ye, an ka yiri bɛɛ bi sɔrɔ. Wa an bɔra fo ka bɛɛ lajɛlen fo, k'aw barika da, fo k'aw waleɲuman dɔn, ka dugawu kɛ bɛɛ ye, k'a ɲini bɛɛ fɛ, k'a ɲini bɛɛ fɛ fana a ka dugawu kɛ furu ninnu na. Furu ninnu siri la, furu koɲɛ ka gɛlɛn bi kosɛbɛ. E bɛ k'i ta di min ma, i sira mɛn o yɛrɛ sira mɛn, i taara min ta ta, i sira mɛn o yɛrɛ sira mɛn, sabu maa ɲuman yɛrɛ dɔgɔyara. I ye cogo la bɛɛ kɛ mɛ maa ɲuman ye, nka ayiwa i ni dɔ bɛ jɛ furu la ntɛnɛn, tarata b'a sɔrɔ a tigɛra ɲɔgɔn na. Ala k'an kisi o ma. O tuma an bɛ dugawu kɛ ninnu ye hali bi, furu ninnu, Ala k'u barika, ka dugawu kɛ nabaa bɛɛ ye, k'a ɲini bɛɛ fɛ, fɛn o fɛn fana ka dɛmɛ y'an sɔrɔ yan, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Wa minnu ma se ka dɛmɛ kɛ, n'a a ŋaniya b'u la, n'a se t'u ye, an bɛ dugawu kɛ Ala k'a se nɔgɔya, Ala ka garisɛgɛw foni, Ala k'an sago k'an ye, Ala k'an jɛ ɲa, Ala k'an lahara ɲɛ. An bɛ min fɛ tigitigi, Ala k'o k'an ye. Du Ala k'a barika, du Ala k'a kisi, samiya Ala k'a jana, bagan mara yarabi Ala k'u kɛnɛ to, Ala k'u sago k'u ɲɛ, jagokɛlaw yarabi Ala ka suguw ja, Ala ka suguw ja. Minnu ta bɛ tugan na jamana kɔfɛ, yarabi papiye ko Ala k'a nɔgɔya, Ala ka baarako nɔgɔya, jamana Ala k'a kolo suma, Ala k'a basigi, sigida Ala k'a jidi, Ala k'a yiriwa, kira bonya kama, aw yɛrɛw kama, sallallahu rasulullah. Ayiwa, aw balimakɛ n'a denkɛ don, n'o ye Aliyu Sangare. An bɛ kuma d'an ka faama ma, a ka foli kɛ jama la n'Ala sɔnna. A ka to bɛ ka karamɔgɔkɛ ma kuma fɔ cogo min, o ka faama tɛ yan bi dɛ, balimakɛ de bɛ yan, faama tɛ kɛnɛ in kan. Halisa ka n ka foli fara i ta kan, bari banna kuma na pewu. Mɔgɔ fɛn o fɛn sera yan, bɛɛ de y'a sɔrɔ fɛn in a kɛra kunkɔrɔta ye. Donc halisa ka jama fo, o kɔfɛ ka Burama yɛrɛ fo, bari n'i ye jama in ye yan, se ka balimaya dɔn, a bɛ balimaya kɛ fo k'a se f'a dan na. O dɔ an bɛɛ bɛ kɛnɛ in kan. Vraiment, ani foli ka kan, dan tɛ foli min na. Ka tila ka halisa foli kɛ an denw ye, halisa Ala ka furu ninnu kɛ furu kutukutu ye, Ala ka kɛ sima fila ka furu ye, halisa Ala k'u kɛ furu barikama ye. Ne tɛna k'o dakun kelen dɔrɔn fɔ, bari n kɔrɔw bɛ yan, n ka kuma man ka janya ka dama tɛmɛ. Halisa k'u bɛɛ fo, bɛɛ waleɲuman dɔn. Ala ka to an ka ɲɔgɔn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ, Ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ ye. N'o fana ma kɛ baasi ye, anw ka ko tɛ ban ni an taara, an bɛ sira ɲini. Ala ma kɛ baasi ye jama ma. Ayiwa, alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a silamɛw, an b'aw fo, an b'aw fo ka sigi ka aw fo k'aw barikada. Ala ko ɲuman, maa min tɛ ɲuman dɔn, ɲuman o tigilamɔgɔ tɛ ɲuman kɛbaga ye. Ala ko ɲuman sara ye ɲuman de ye. Ma jaza'u ihsan illa al-ihsan. Ɲuman sara tɛ foyi ye fo ɲuman ko. Aw bɛ Sangare min ko tan, anw kɔni t'a dɔn a ka so, mais an b'a dɔn sigiyɔrɔ la yan. An y'a ye depuis don min na, depuis sugu taga sira fo ka na se an bɛn sigiyɔrɔ kelen na, an ye min kɔlɔsi cɛ in na, o ye Ala ka mɔgɔ de ye. Ala ka mɔgɔ don. Ala ka mɔgɔ ye mɔgɔ de ye, mɔgɔ min a tugunnen bɛ Ala la, mais a tugulen b'a ka balimaya la, a tugulen b'a ka sigi la. An y'o kɔlɔsi an sigiɲɔgɔn in na. Alhamdulillah, an nana o de kosɔn. Foyi m'an nati yan fo a ka adamadenya ɲumanya, a ka diinɛ ko, a nalen b'a yɛrɛ bila cogo min na. Alhamdulilahi rabbil alamin, nin bɛ wasa bɔ an bolo, nin bɛ an yɛrɛ teriya bɔ an bolo, nin b'an yɛrɛ ladi ka d'a kan adamaden ɲuman ni mɔgɔ ɲɔgɔn ye, a bɛ sira ɲuman kan, a bɛ kɛ sababu ye i fana a bɛ hakili dɔ d'i ma. Ya Rabbi Ala ka sini kɛnɛya di, Ala ka sini kɛnɛya di. Aw yɛrɛ mun nana balimaw, aw yɛrɛ ni ce, aw ni baraji, aw yɛrɛ ni ce, aw ni baraji. Aw bɛ fo aw ka nali la, aw bɛ fo aw ka nali la, k'aw barikada fana, k'a fɔ aw ye ko Ala k'aw sara, ko Ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya, ka barika don furu ninnu na, k'u kɛ jiri ye, k'u kɛ lafiya ye, k'u kɛ ɲɔgɔn kanu ye, k'u kɛ fasaw ye. Ya Rabbi Alahu taala k'an sigi ni ɲɔgɔnna caman kunna, Ala ka du in barika, bijahi nabi Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Ala ko cogo min na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.